Taratai utukalo tile nani samba fla aleni muga ani woro fala nyebe utukalo la de farafina jamana chaba ga yerma hora soro utukalo korona na de a jamana ka cha kosebe ola sa mi burkina ka kontai sini benenda o temana o nye utukalo tile folai akila le 7 utu o Côte d'Ivoire tai ato anatlaka olu laje ko fo mawnyana jamana koni chama fransuga yerma hora duma utukalo in konana sogomara ina amita tesalit kidal tomoktu sandare wolo masri tabaye wuliga jomununge o baro kara tugumna ko nyefo kiri kota na srafe ben le cerveau ale tana blafora kunu sanduru kaso sangele ko jurudo ala sana takiu kalota anifla kaso kalo woro ko jurudo ala uluka kiri jabu bola kunungo nyafunge ka fe mi madoe o shutara e badinga ko nana falai akoni jega bona ulu ko ni sran ko sbe kitaka fana fe sa demsonu bololo sanfla la fere kura mbe san watina na ba ko intelligence artificielle o kalama ga kulu kuna gawo ka fe do boto dogo jola soni albert commune ko nana bingera uluka minye ko kan kibore o ye ka fara anyere ka yantaw ka anoka ka bela jele bennege mo soni sa jani ale sanfla la bi arabadoya ina minye utukalo ale tle nani samba flani muga ani woro kadi ke wera chogo ajatigila oye koloshilike baga soye fala ni karamogote mami mulo wati na ke otigi karamogo ye amita katika ufe kabi kunungo akuma be lingila ngala bololo sanfe bela jeleme ki tafo ala ko mune kera fala kabini bingali jugu intaraka nyesi anga jabana ma sibiri avril kalo tle muga ani duru samba flan muga nu woro minye wilika joni chesiri obulo dara hor frantira fanga mawbulo fere kerengreno sigira anga sigira anga marabulo konnana bamako re ni yoro sorola akuburu fe la tlesa akuburu fe o sigira bamako konnana falai doni tabulo ni nasrau kulu bela jele sanzalama wilika joga siga ketugo mina ka ko sigi sengura ka wulu masiri tawa wulere daga tigi kura sora ko senfe falai mekalo tle woro Elise Jandau ale sugandira ka ke oye minye baru kele tigi na ale tuye daga tigi ale tarasa wol masri tawaka ministry ale kera oka naga koro ministry falai bibi na yelema chaman duna nga jamana kono panguru tigi kene no ya sura ngunyo ke bela jele bita tugo mingadi be segi tugo mingadi falai sira jangele mama fana bitai ni ka barate itita panguru ta au ka panguru tigi kene ko bana bara yerebe senabi ka siga yin fana la kolosi ni bela jele ke kunye muye falai kanga njanto anyerela ansomi ga janya anga do ka foko kobango wa minye anyere fana ye anga faranga lakana kebauka ka seka minye basigini lafia ko sinsa anga jamana kono falai anga gintambau anga konyo anga cortejo anga mangambau anga balanin show na anga takambau na anga kirikara falai anya dombi ka foko minye komi mesena anga hagli to ala kuyi somi yerela ode bisega mi enyena mini kume falai kudungo katika ufei ayirala saka foko minye wuliga joni chesiriye jatemine ani basigi kele bulu borambe ulufei ale tegadara moto mi sotrama sabaga falai wale folo o kara karido minye karini ndene kunungo ndene ni nyanje falai minye ulumasi tawaga bulu borambe nafuma ko biri ale chede onyu buluda sotrama sabade ka go falai sotrama folo ayira la saga bokolu maw koni ana kono maw bela jele ulutuma fe ku belega katire chechi ka teme minye sura suga minon ulu kraflala folo koni
tɛgɛ dara olu ka sugu kɛrɛfɛ fala ye nɛgɛ kanɲɛ 7 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati biri maaw sɔmina u ye filanan fana wɛrɛ tuguni fala ye a bɛɛ lajɛlen ye sotarama falen maaninfin na ko ye tɛgɛ nana da olu ka piritanɛ kɛrɛfɛla la min ye sabanan ye sa min minɛna kabini karidon o kɔni minɛna sirakɔrɔ dunfinkaw olu ka masuruna na fala ye nin waleya saba min kɛra sa bɔ kuma ɲɛ dɛ anw kɔni fɛn fɛn ka d'an da an y'o fɔ sa nka an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ fala ye min ye Kati yɛrɛ kɔnɔna na biri maaw olu ta kɛ saloli ye sotarama saba in bɛɛ lajɛlen minɛnen dɔ sofɛrikɛ kɔni o y'i senfa ka duuru don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye n'o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira ka bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a yirala sa ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na ko maa ninnu ko sigana de b'u ka fɔlɔ fala ye tiɲɛ don u ka sɛbɛnw b'a yira k'a fɔ k'u bɔra an dafa jamanaw la carte d'identité sugu b'o yira u ka biométrie sugu b'o yira nka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko an ma an k'a to olu ka salo u ka tilu ka baara bɛɛ lajɛlen na olu fana ye ciden de ye n'olu tilara hali sɔgɔmada in na ɲininkali bɛ sen na tuguni sabula maa 16 tɛgɛ sera ka da olu de kan nin waleya in sen fɛ a yirala sa ka fɔ ko Kati yɛrɛ kɔnɔna na wulikajɔ caman bɛ sen na nka fala ye fɛn b'a to maa k'i yɛrɛ ɲininka fɛn caman na koyi ninnu tɛmɛna sira caman fɛ dɛ pɔsu minnu tɛmɛna na ka na se fo Kati fo biri de k'i tɛgɛ da u kan o kan ka sɛgɛsɛgɛ an yɛrɛ fana an ka hakili to an yɛrɛ la an ni sɛbɛn minnu bɛ bɔ an ka bɔ n'an ka sɛbɛnw ye fɛɛrɛ minnu sigira sen ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ fala ye an k'u labato a kɛkun ye anw yɛrɛ de ka lafiya ko ye fɛn o fɛn n'o fɔra anw yan anw ɲinɛ caman de ɲinɛ ka di fala ye k'a sɔrɔ an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ u tɛ jingɔ sabula olu b'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka baara min kɛ nin waati in na ko dama bɛ ka sigi Bamakɔ yɛrɛ n'a lamini na fala ye sɔrɔdasiw yɛrɛ kan ka wuli ka don maa yɔrɔ caman na ka fuyɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli k'a barika bonya hali bi sabula anw fɛ yan tile 2 fala ni patrouille kɛra ka ban o y'o bannen an bɛ ɲinɛ k'a sɔrɔ ani mun bɛ ɲɔgɔn na u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ n'o tɛ siɲɛ caman an ka maa minnu bɛ mobilibatigi minnu filɛ n'u bɛ maaw ta ka taa n'u ye dugu la u ko k'i bɛ bɔ fo n t'a dɔn u b'a fɔ to i bɛ bɔ Gawo fala ye i bɛ tɛmɛ pɔsu la fo Bamako maa si tɛ wuli k'i jɔ ka ɲininkali kɛ u bɛ na dɔrɔn ka na wari minɛ mɔgɔw la ka tɛmɛ n'u sen 2 ye mɔgɔ sugu jumɛn b'a kɔnɔ fɛn sugu jumɛn b'a kɔnɔ o si tɛ jate minɛ u bɛ se yɔrɔ o yɔrɔ 400 600 sɛbɛn b'u bolo wa sɛbɛn t'u bolo wa u bɛ tɛmɛ mobilibatigi ka dɔgɔ bi minnu bɛ bɔ Koro ni Baɲangaraw ni Dankasu ni fɛnw na n'u bɛ na ni mɔgɔw ye ni n'u tɛ nin kuma fɔ kuma caman wa kuma dɔ la yɛrɛ u ni a finitigiw bɛ kari ɲɔgɔn na fala ye kɔsa in na ta yɛrɛ kɛra min ye Mali yɛrɛ bɔda dɔ bɛ yen fala ye olu ta kɛ 600 yɛrɛ ye a dara tula k'a da jaba la ka dɛsɛ finitigilakaw k'u ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in na fala ye ko min ma anw kan olu kan k'u jɔniyɔrɔ fin nka an yɛrɛ fana an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ min kɔni fɔ minnu minɛna kununko sigana de b'u ka fɔlɔ sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na wa fo sisan an sigiyɔrɔ in na fala ye gouvernement ma communiqué k'a ko ka fɔlɔ dɛ n b'a dɔn n'olu ye min fɔ an bɛ se k'an poro de kan n'o tɛ kɔni k'a fɔ ko maa minnu minɛna k'u ye nin ye u ye nin ye fo ni jaabi bɔra tuma min na anw na o jaabi o kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
Dunia travel kai jabala soro krengrena la Espagne ka ufe falai fajala fofana ale keleno bi dunia travel ka la sigidenyi Espagne ka ufe alere konu kunye bieta dunia travel ma ufe falai awasara aka mautara wasara o kofe sa ya ira saka foko ni ngoni tese ka tote fale nu ka jega baraka nyanfe na dunia travel ma wele u ka nega juru sra oye 66 71 37 24 ye walma biso wele fana 70 64 99 11 la ya sawa saka fajala fofana soro Espagne ka ufe anu saka baraka tukomina hijita o humu konana la jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ falaye amta kuluba min ye PKD ale n'a ka maaw n'o ye président la kɔlɔsibaw ye falaye an b'u fo masa solo o fana n'a ka cɛ don président ka garde corps falaye k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Demba Daw directeur de cabinet an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ka taa se Mayiga ma Mayiga Jan n'o ye an yɛrɛ ka petipetini ye falaye directeur du protocole k'ale fana fo anw kunnafonidilaw ka ɲɛma o ye colonel Baba Sise kuluba faama sigiyɔrɔ la an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo falaye jamanakuntigi de ko min ye Mali drapeau ye ko fo ale ka lakodɔn o la sa a ko kalo ntɛnɛn fɔlɔ kuluba faama sigiyɔrɔ la falaye ale maa maa bɛ baara k'a ka yamaruya kɔnɔna na i bɛ duguma o i bɛ sanfɛ o bɛɛ lajɛlen n'i tɛ ci la min ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba falaye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca Asimi yɛrɛ mana na ka baara fila tɛ kɛ fɔlɔ koyi a tɛ taa la a ka bureau kɔnɔ falaye a bɛna na drapeau yɔrɔ de kɛ ntɛnɛn fɔlɔ fo ni san nana don min sabula ni san nana drapeau tɛ yɛlɛ san kɔrɔ an y'o fana dɔn nin ko in senfɛ o la sa min ye jamanakuntigi ye ale o laada de tilen kununko falaye a selen dɔrɔn min ye bɛɛ lajɛlen dafalen tun bɛ kɛnɛ kan an sera ye o la sa ja minnu filɛ nin ye o ye kununko drapeau yɛlɛ ye utukalo ale tile fila sanba 2026 ntɛnɛn o baaraw kɛra cogo min na o de ye nin ye kulubakaw fɛ yen drapeau yɛlɛkun ye min ye falaye bɛɛ b'o dɔn faso kanu faso jɔnjɔn faso yɛrɛ min ye a masiri n'a tamasiyɛnw ye o ye nin ye wa ni nin baara in kɛra ka ban falaye asimiti don mobili kɔnɔ tuguni koyi a bɛ taama de sa a sen na f'a yɛrɛ ka bureau kɔnɔ min ye Mayiga ye o bɛ bila a ɲɛ ka sɔrɔ sa ka min ye garde corps anw ka maaw masa solo n'a ka maaw ni PKD ninnu olu bɛ sɔrɔ k'a sɛnsɛn sa ka taa n'a ye a ka bureau kɔnɔ baara bɛ taa daminɛ mun bɛ baara kɛ kuluba bɛɛ bɛ t'i ka bureau kɔnɔ falaye o la sa minnu bɛ jigin fana parce que min ye président ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔ don baarakɛyɔrɔ bolo dɔw bɛ président ka yamaruya kɔnɔna na olu bɛ falaye ɲinɛna koyi Tunkara ko yɛrɛ kuntigi ɲinɛna DFM Tunkara ale fana bɛ yen an b'a fana fo nin ye Togola ye ale ye aéroport directeur ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ président ka yamaruya kɔnɔna na o la olu bɛ yɛlɛ sa ka t'u ka drapeau yɛlɛ kɛ kulubakaw fɛ yen kalo ntɛnɛn fɔlɔ o ye don o don ye sa laada la sa wa min ye nin waleya in ye sa président fana y'a ye sa k'a fɔ min ye Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bi a kɛra laada ye i bɛ Bamako yan o i bɛ fan wɛrɛ fɛ o bɛɛ lajɛlen ye nin kɛ laada ye sa ntɛnɛn o ntɛnɛn min ye kalo ntɛnɛn fɔlɔ drapeau kɔni bɛ yɛlɛ min ye drapeau yɛrɛ ye falaye n'a yɛlɛla 6 heures a bɛ jigin 18 heures kan kɔnɔna na sɔgɔma o sɔgɔma fana drapeau bɛ yɛlɛ kan kɔnɔ a yɛlɛli o ye bɛɛ b'i jɔ de pewu i bɛ fɛn o fɛn na i b'o bɛɛ bila i b'i jɔ i bɛ yɔrɔ min drapeau bɛ jigin ni drapeau jiginna a bɛ taa bila marifatigiw de bɛ tugu a kɔ ka taa bila n'a yɛlɛla fana baara bɛ yɛlɛ ni n t'a dɔn n'i delila ka bɛn ni a ye monument de l'indépendance la drapeau yɛlɛ ma deli ka bɛn n'a ye wala donc o ɲɔgɔnna de don donc n'a baara banna tancogo la dɔrɔn Asimi
on zone directement dans son bureau ale bɛ ka baara daminɛ a ti don mobile foyi kɔnɔ tuguni directement ni y'o de taalen a taatɔ o de la ta fala ye premier ministre fana y'a ɲɔgɔnna kɛ kunu a n'an ka marabolo caman na n'an bɔr'o la sa min ye Élysée Jean Daou ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali a n'a dɛmɛjɛkulu n'o o ye Irisiw ka wolomasiri tabaw ye n'o ye Africa Corps maaw ye fala ye wulikajɔ ni ɲinini senfɛ sa dugukoloko hukumu kɔnɔna Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sibiri tɛmɛnen Août kalo tile fɔlɔ k'u ka ɲininiw taara bɔ Bamanankan ni wale kɛbagaw ka sandarekaw fɛ yen Pankuru ale kɔni y'a ka baara kɛ yen Kwakurukaw fana fɛ yen ani Tesalitikaw fɛ yen wulikajɔ in ɲɔgɔnna kɛra yen Kwakuru a yira k'a fɔ sa ko min ye Bamanankan ni wale kɛbagaw dili donnenba de don ye bi fala ye maa caman de bɛ u y'olu bɔ baara la yen gosili kun fɔlɔw o sɛgɛsɛgɛli bɛ senna halisa dugumana na min ye Tesalitikaw fɛ yen maramafɛn cɛjugu camanba de tun bɛ Bamanankan ni wale kɛbagaw bolo a yirala sa k'a fɔ ko min y'u ka ɲɛmaw fana caman tun bɛ o ko in kɛnɛ kan armée kɔni ye a bɛɛ lajɛlen nɔɔni marafatigiw ani minɛnw bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen siɲɛ kelen sɛgɛsɛgɛliw fana bɛ senna yen dugumana fana na karido Août kalo tile fila min ye wolomasiri tabaw ye u ye jɛkulu wɛrɛ fana ye tuguni olu kun faralen don ɲɔgɔn kan ka t'u dogo yiritu dɔ kɔrɔla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin bɛɛ lajɛlen Tesaliti marabolo kɔnɔna ye wulikajɔ kɛra k'olu fana bɔ baara la Pankuru kɔni ye wulikajɔ caman ni gosili caman kɛ laɲini tun ye mun ye k'o bɛɛ lajɛlen sabatira Jean Élysée Daou a ka bataki kɔnɔna na fana a y'a yira sa ko kunungo min ye Moti marabolo kɔnɔna na farafinna Surasiw ka wulikajɔ min bɛ yen ni o ye an ka dugukoloko bolofara min bɛ yen ka ɲɛsin Bamanankan ni wale kɛbagaw ma FLA ni sini ma olu dogoyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ n'o y'a sɔrɔ u kɛlen don ka kanba dɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka jɛkulu bila o kɔnɔ wulikajɔ kɛra k'o fana kari Moti ale marabolo kɔnɔna na min ye kunungo ye fana état-major y'a yira sa k'a fɔ k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka dugukoloko hukumu kɔnɔna na ntɛnɛn kalo tile 3 fala ye wulikajɔ fana kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se Arshad Endakaw fɛ yen kilomɛtiri 80 min ye Tumutu kɔrɔ ni Tilebi cɛ ko min ye Bamanankan ni wale kɛbagaw kun kɛlen ka taa mobili dɔ dogo yen mobili n'a kɔnɔminɛn n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ lajɛlen n'a kɛlɛkɛminɛnw u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni wulikajɔ senfɛ ni Pankuru ye o waati kelen fana na Soribugukaw fɛ yen Bamanankan ni wale kɛbagaw ka dagayɔrɔ belebeleba dɔ tun bɛ foro kungoba dɔ kɔnɔna na n'o ye Finnakaw fɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri kɛlen sa ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ o minɛnw fana bɛɛ lajɛlen u y'olu fana bɔ baara la ka ni goni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la drone Akensi ale ka gosili barika bonyana ye kosɛbɛ dugumacɛw k'olu bɛ baara la yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli tɔ kɛ Élysée Jean Daou ko sa ko a b'a yira bɛɛ la ko min ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri min ma fara a kan foyi tɛ bɔ a la su ani tile Mali marabolo bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka to u ka hakilisigi ni basigi kɔnɔna na wolomasiri tabaw k'u senkɔrɔma dondon ni baaraw olu kɛ min ye armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw olu na to sera Mali marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na o hukumu kelen de kɔnɔna fala ye armée kunu na sini ko ale ye taji dɔw ta sa tajiw n'o olu kɔni kun kan ka taa Mali marabolo damadɔ la a fɔlɔ u y'u jɔyɔrɔ min o kɛra Joyila ye i b'a dɔn ni sera Fana Joyila sirafara bɛ fala ye kilomɛtiri 40 a bɛɛ lajɛlen gudɔrɔn fo Joyila dugu kɔnɔ u taara ni taji ye yen u bɔra yen k'u kunna min ye Segu kan Segu fana kɔnɔna na sa u taara ni taji fana ye kunungo n'o ye ntɛnɛn ye Août kalo tile 3 baara in sa ko wolomasiri tabaw ni DGCC mɔgɔw b'o baara kɛ Mali marabolo caman na yaasa min ye taji ko a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na armée ale ka kunnafoni nin ye ani DGCC polisilaka minnu sigilen don Dibolikaw fɛ yen wulikajɔ min sigira sen kan Tapa Uri Demba Jalo bolo ni o ye Kayi polisi directeur régional ye fala ye n'a tɔgɔ ye ko Kokajɛ k'a bɛ ka nɔbɔ koyi Kokajɛ in Dibolikaw fɛ yen Diboli commissaire n'o o ye commissaire de police Ibrahima N Keita ye ale siganama dɔ fila kɔni i bolo cari olu ka fala ye ninnu ta kun ye mun ye filaw olu ka den mandenw suyɛni n'o ye misi ye fala ye misi 7 k'u y'o de ta caw ka tunu n'o ye a tigi fana m'a bila dagirindala koyi ale ka misi tunna yɔrɔ min a wulila ka na damakasi kɛ min ye sori n'a ka maaw ye Diboli polisiso k'a ɲɛfɔ olu ye o la sa wulikajɔ ni cɛsiri kɔni de kɛra sa sabula wale in kɛra juillet kalo tile 31 san 2026 nka sɛgɛsɛgɛli ani dugudenw ka dɛmɛ yaasa ka se ka kibaruya sanuman ni wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma ani polisilakaw ma fala ye siganama fila in tɛgɛ taara da olu kan misi suyɛnen ninnu taara ye maa minnu ye nin baara in kɛ sa n'o ye AC san 40 BB san 53 u bɛɛ lajɛlen dilara ka taa di min ye kiiri tigilamaw ma
yaasa olu bɛ se ka dɔ fara sɛgɛsɛgɛli kan cogo min na min ye ko tiɲɛ na nkalon k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na maa minnu ye nin baara in kɛ sa ko ka u fo sabula polisi ɲɛmaaba contrôleur général de police Sukone ale ka laɲini de ye nin ye ani ministre Dawudu ka dɛmɛ min ye commissariat de police Diboli ko k'u fo baara kɛcogo ɲuman na sɛbɛn ale bɔra Compol Berthe yɔrɔ polisi direction ba ale kɔnɔna na fala ye. Marabolo ni togodaw kiwara la fala ye Nyafunge mara la maa dɔ n'a si b'a daminɛ san 22 ka se san 35 ma o su yera utukalo tile fɔlɔ olu ka danganda la su in sa yera ka bɔ k'a sen n'a bolo n'a daw bɛɛ lajɛlen kun sirilen don kabakuru nɔ o fana yera kunkolo la dugudenw kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko fo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa min ta don ɲɛmaaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli bila sen kan sa min ye jɛgɛmɔna minnu bɛ danganda la ye a ye kɔni ye jasiran don olu la sabula a yirala ka fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ yaasa ka se ka ko in tiɲɛ dɔn min filɛ nin ni ale su yera a nana cogo di bingalikɛlaw olu bina maa dɔ ka suguta sira la n'o ye jagokɛlaw ye olu tun bɛ ka taa u ka dɔgɔjɔ la dɔgɔkun dɔgɔjɔ don Forgo ale bɛ min ye Soni Albert commune kɔnɔna Gawokaw fɛ yen maa 4 jɛkulu marafatigiw nana sa olu kɔni nana sa ka na maaw ka telefɔniw bɛɛ lajɛlen daraki u la ka taa n'o ye hali u ka power bank u y'o bɛɛ lajɛlen daraki u la ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na dugudenw y'a yira sa ka fɔ ko nin waleya in kɔni caman bɛ kɛ tuma caman kuma tɛ dɔgɔjɔdenw fɛ nin waleya bɛ kɛ Soni Albert commune kɔnɔna na Baɲangarakaw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ka bɔ Burukinakaw fɛ yen sa kalo tile 31 sɛbɛn dir'olu ma lakodɔnni sɛbɛn b'a to u bɛ se ka baara kɛ bi Baɲangara kɔnɔna na kalanko kɛnɛyako furakɛliw bɛ se k'o kɛ cogo min na bololabaaraw bɛ se k'olu kɛ ACR ale ni Mali gouvernement olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin sɛbɛn ninnu d'u ma yaasa u ka se ka fasodenya baara kɛ n'a ye cogo min na sabula o caman nana ka bɔ Burukina fala ye sɛbɛn foyi o tɛ u la Bafulabekaw fɛ wulikajɔ kɛlen ka ɲɛsin ɲɔni ma sabula yira ka fɔ sa ko ɲɔni 4 yera Baɲanakaw fɛ yen u y'o boloci boloda sa maa minnu kɔni bɛ sa denmisɛnnin minnu si bɛ a daminɛ san 9 kalo 9 la ka taa se san 14 ma olu somaw welelen don sa fala u kana denmisɛnninw ka boloci kɛ yaasa u bɛ se ka kisi ɲɔni ma cogo min na Bafulabe ani Mayina marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na denmisɛnninw ko ka olu bolo don bɔlɔlɔ ko ta nasira la fala ye hakili jagabɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'a fɔ ma ko iya denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ SOS village kɔnɔna Kitakaw fɛ yen olu ye kalansen sigi sen kan juillet kalo tile 19 ka taa bila tile 31 na baara in kɛra sa ka se ka iya k'a ɲɛf'u ye u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na u yɛrɛ bɛ se k'u boloma minɛ n'a ye cogo min na se ka baara sɔrɔ n'a ye a ko kun cayara ni min ye sa o ye sɛbɛn dilenw ma sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ k'u ye kalan in kɛ Kitakaw fɛ yen hali bi fala ye dusumango tɛ fa Togoni na koyi Kita Ndulati tɔnjɛkulu n'o ye Ligue de football de Kita ye k'u ye anw Kita Garmaw k'anw sen tɛ dolantan la tuguni anw dusu ka bɔ fala ye anw ɲalifitiri dasi an ka supporters jiginna terrain kɔnɔ ka kabakuru keru kelen ni fugu maana an ye fa bɛɛ kɛ sɔ ni makɔrɔni ye u ko n'o don anw Kita Gar denmisɛnninw fo ka taa se waati ma sa an seti dan dula ka tuguni Kita kɔni kɔnɔna na fɔlɔ ligi ale ɲɛmaaw u ye nin décision min ta k'a kɛ kun ye sa u k'a dɔn k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ kɛ kun tɛ ɲɔgɔn jogi ni ɲɔgɔn bana ni ɲɔgɔn gosi ye a kɛ kun ye bɛn ni kelenya maaw bɛ se ka kan bɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiriko ta nasira fɛ kunun ko Ben le cerveau Adama Ben Jara ale ni Shana Takiyu Elhaji olu kun ka kiiri bɛ yen min ye chambre criminelle ye sa bɛɛ kun sigilen don k'ale ka jaabi kɔnɔ fala ye chambre criminelle mɔgɔ y'a yira sa Adama Ben Jara ka ko la ko min ye Ben ye fala ye ko ale kɔni na san 5 kaso kɛ san 1 k'u b'o o juru don a la yaasa o ka kɛ sursis ye a ma Shana Takiyu ale ta kɛra kalo 12 n'o ye san 1 ye kalo 6 o juru bɛ don a la sefa wari 100,000 a b'o sara n'o ye 500,000 fara ye fala ye o la sa min ye ninnu maa 2 bɛɛ lajɛlen ye an kɔni maa mɛn fɔlɔ u ka sulandonnaw da k'u bɛ weleli kɛ sabula weleli kɔrɔ ye mun ye kiiri min tigɛlen filɛ nin ye Adama Ben Jara ta fan fɛ n'ale ko a bɛ weleli kɛ sa ale bɛ cour d'appel de la ale bɛ taa n'a ye cour suprême na o ye cassation ye Shana n'ale ko k'a ma jɛn n'a ye ale bɛ weleli kɛ cour d'appel de la kiiri bɛ taa kurakuraya wa ye
n'a kura ye ni ma jɛn'o fana tuguni sana ta la ale bɛ se ka taa nka adama bɛ nin jarata dan o ye cour suprême ye kunungo kiiri 2 ninnu na sa ninnu jaabi ninnu de kɔni sera ka bɔ ka bin kunungo n'ala sɔnna ma tile kɔnɔna na n'an ye kibaruya wɛrɛw sɔrɔ a la an na o da maaw olu tulo kan chambre criminelle ni o bɛ katikaw fɛ kati tribunal kɔnɔna fala ye i n'a fɔ fantɔw ta kɛra cogo min na sa olu fana y'u ka baara daminɛ kunungo ntɛnɛn min ye nin baara in ye sa ale senfɛ sɛbɛn 11 de b'u bolo o bɛ kiiri kun kan maa 13 o de tɔgɔ bɛ sɛbɛn ninnu na fala ye fali o bɛ a la bingali bɛ a la minnu jɛra ka bin maaw kan ani k'u bolominɛw ndarakiw la bamancawale o fana bɛ a la ale ni maa minnu bɛ sa fala ye n'olu kɔni ɲɛ tana ye ɲɔgɔn ye ne cɛ ni muso ni muso ye k'o fana kiiri dɔ o bɛ ko in senfɛ baara dayɛlɛli la sa a yirala sa k'a fɔ ko nin baara in ko a kɛcogo kɔni ka ɲi sabula a bɛna to kiiriw tɛna mara ka mɛn tuguni i n'a fɔ mali marabolo bɛɛ lajɛlen na kati kɔni dugudenw min ye a kabilacogo ni a ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan kiiri minisiri tɔgɔ la sa min ye Bouakari Sidiki ye jarakɛ ale tun bɛ n'o ye secrétaire général ye a ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin katikaw ma nin ko labɛncogo ɲuman na préfet ale fana tun bɛ a n'a ka dangaw ani kati maaba bɛɛ lajɛlen bɔra sa fala ye ka taa nin ko in kɛnɛ ka kunungo APDP ale ka jɛrɛ filanan n'o ye kalo wɔɔrɔ jɛrɛ san kɔnɔna fala ye o filanan daminɛna zen ta bɛ tali kɛ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko APDP yɛrɛ sigikun ye maaw tɔgɔ la sɛbɛn la kɔlɔsili ye i bugunatigɛ sɛbɛn kɛra fɛn o fɛn ye APDP de b'a la kɔlɔsi caméra i tɛ se k'a sigi ka baarakɛyɔrɔ la n'i ma taa APDP fɛ yen i bɛ baara kɛ ni maaw tɔgɔ la sɛbɛn fɛn fɛn f'i k'a fɔ APDP maaw ye fala ye olu sigikun ye o ye o la sa zen ko min ye sɛbɛn 1000 de b'u bolo u kan ka min fɛsɛfɛsɛ maaw k'u ta n'u bila dɔn o la min ye conseillers ye sa commissaires olu ni APDP baarakɛlaw yɛrɛ na tile 5 baarakɛ na dɔgɔkun kelen ka tila ka jaabiw di président n'o ye Mamadou Kassoge professeur Kassoge Samaseku a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye ko san o san don nka zen fɛn caman bɛ yen o bɛna tali kɛ sariya yɛrɛ la ani waleya minnu sigira sen kan min ye professeur Samaseku ye a y'a yira fana k'a fɔ ko kuntilabaw kan ka di sariyako ta na sira fɛ ani baaraw kɛcogo ka ta na sira fɛ ka kɛɲɛ ni maaw bugunatigɛ sɛbɛn ye kɔni y'a ɲini sa commissaire ni bɛɛ lajɛlen fɛ sa u k'u hakili sigi baara in ale kɛcogo ɲuman na min ye video surveillance ko kuma kibaruya minnu bɛ yen n'olu bɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan ka taa se iya ma jagoya la maaw kan ka sariya minnu bato bɔlɔlɔ sanfɛ fala ni jalakili sɔrɔ tɛ ka se ka sɔrɔ la ani sariya kisɛ minnu bɛ yen n'o bɛ maaninfinw yɛrɛ ka kumakanw fɔ kanabila hukumu kɔnɔna na k'u bɛna n'u da don nin bɛɛ lajɛlen na min ye professeur Samaseku ye ale y'o fɔ kuma daminɛ na kunungo an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa u ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. CEDEAO ko ale ye Ghana dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fala ye ni Ghana wari miliyɔn 3 ye n'o ye sedi ye yaasa u ka se k'o kɛ ka maaw dɛmɛ maa minnu ni ji sanji ni o gɛlɛya sera olu ma Ghana jamana kɔnɔna na CEDEAO ko y'ale ka bolomafara ye ko ka se ka Ghana dɛmɛ Maroc jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa 11 o de kɔni fatura wulikajɔ min kɛra Ceuta ale fanfɛla la n'u kun ye dayɛlɛ ni maaw taara don n'u yɛrɛ Espagne kɔnɔna fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 11 de kɔni fatura waleya in senfɛ min ye wulikajɔ in ye Espagne kaw yɛrɛ olu kɔni ko k'a ka ca n'o ye ko maa 72 k'o de fatura a wulikajɔ senfɛ Algérie olu ka kiiri tigilamaw ye jaabi bɔ ka bin kari tɛmɛnen min ye mobilibolila min taari da ni maaw ye dingɛ kɔnɔ fala ye ni maa 28 n'o fatura ko in senfɛ ko sofɛrikɛ kun falen don tewu a kun minen don a kɛra dulɔ ye sa a kɛra kiribikiribifɛn ye sa k'a kɔni kun falen don tewu tribunal ko k'o la sa k'a na ɲangi Egypte kaw fɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ la
dugukolo yɛrɛ min n'o kɛra buruburu duuru ye a ye min ye Egypte fa bɛɛ lajɛlen kɔni ɲaami kununko ntɛnɛn maa 40 kilomɛtiri 40 ɲɔgɔnko a y'o de kɛ ka taa se fo Suezkaw fɛ yen ma o yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw y'a yira sa ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka ɲini cogo min na bɔlɔlɔ sanfɛ hakilijagabɔ min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ n'a fɔ ma ko intelligence artificielle ko ale kɔni jagoyalen don sisan sa ka don jateminɛw la jateminɛ minnu bɛ bi ni a donnen n'olu la kosɛbɛ fala ye o ye bɔlɔlɔ sanfɛla baarakɛlabaw ye ko kɛmɛ saradala sa 55 bɔlɔlɔ baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni o de ye Afrique du Sud kaw fɛ n'o ye IA ye ko wa k'a ko kɔni fala ye a kɔlɔlɔntan tɛ dɛ k'i ka sɛbɛn falen k'i ka bugunatigɛ falen k'i ka fɛnw bɛɛ lajɛlen falen farafinna yɛrɛ kɔnɔna na bi ko min ye intelligence artificielle fala ye o fana kelen don dɛ kɛmɛ saradala 55 farafinna baara bɛ ka kɛnɛ n'a sɔrɔ a bɛ ka baaraw teliya k'a bɛ ka ŋanamu fana ɲɔɲɛ ka taa fɛ dɛ Interpol ale ka sɛbɛn min bɔra sa ko ka kɔlɔsili kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye intelligence artificielle ye k'a fana bɛ cyber menaces la bi na farafinna kɔnɔna na san 2026 Interpol ka jateminɛw la tajiko ta nasira fɛ min ye pétrole ye ko ale sɔngɔ kɔni segira kɔ kununko ntɛnɛn ka kɛ ni Donald Trump ale bɔra ka kuma min fɔ ko a tɛna na Iran bombarder tuguni fala ye min ye waleya ɲɛ sa ko sigi ka fɔ ka kɛ o ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ Iran yɛrɛ kuma ninnu kɔni nkalontigiya k'a fɔ ko olu ni Trump ma bɛn o kumaw la nka maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko kuma min kɔni fɔra Trump fɛ a y'a to kwaji sanfɛla la maaw ka lama dɔɔnin kɛ min ye bateau dɔw ye olu ka se ka tɛmɛ ka taa n'u ka tajiw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Trump ko ale bɛ min ɲini yalima Iran ka gɛrɛntɛ wuli ka bɔ yen pewu walima u ka segin u kɔ u ka sɔn ale k'u dɛrɛ ko fila ko ko n'o fila kɔni tɛ k'ale ti sɔn dɛ nka k'a bɛ k'u lamɛn farikolo ɲɛnajɛ an b'o kɛ ka ko kun cɛ musow ka ndolanci min bɛ sen na nin waati in na Marokukaw fɛ yen kabalinaw ka ndolantan min bɛ yen n'o ye Gabriel Abodi ye fala ye ko ale kelen pe dɔrɔn de ye muso ye ni nin y'a siɲɛ 8nan ye ka na Coupe d'Afrique kɛnɛ kan k'o fana kan ka fɔ dɛ k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ kuma tɛ farikolo ɲɛnajɛ la o tuma ale y'a 11 commencé kan u bɛ qualifié siɲɛ 8 hali n'a kɛra sanfila ye fala ye 8 o ka ca dɛ o tɛ 16 ye n'a fɔra 16 kan o kɔrɔ ale bɛ 32 la a bɛ se ka ko ye ayiwa nin bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dɔrɔn ma fala ye Keyita ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye an ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw n'o ye Jaba ye an b'a fɔ k'a Sidibe Salakaw ka sigi la Sori Kɛmɛso k'ale fana fo ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na Siriman Bacili monsieur le maire an tɛ ɲinɛ a kɔ Amadu Gasama ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Douanza députéw ka député Iliasu Guro k'a fana fo Jalafarakaw ka maire Seydou Sako ka foli ta ka ɲɛsin a fana ma Jalafara n'a Cɛnkudugu n'a Bolomada dugu bɛɛ la Tapa Uri Dɛma Jalo fala ye an b'a fo sɔgɔmada in na n'Ala sɔnna ma an n'a kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tile kɔnɔna na o kibaruya jɔnjɔn bɛ yen an n'a ka se ka masalaw kan an bɛ polisi bɛɛ lajɛlen fo ko halisa u ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri kan jamana bɛ se ka basigi ka lafiya cogo min na a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Dugutigi